E dusali bien ma kila. Jam class san ta bi. Ite ni blanga tagare na fare be sebenna. Allah ma sai jam class san. Mama even time ni mkoi. Me sebenna be kila gi sire tu. Ne be kilo la chugudi. Ite la ben. Mama era de kila li sebenna. Sebenna shire bonya. Makla ni bora wala. Me shedungo go sebenna wala kamna tifa. De voilà o mana mina ne bone jaga ne tuka bugan wondo aba o ya bane ne be solo du si tele ben Mama daga bana ere bi santa gam ne ma kuma nya e foi foni aba yere gele son tara be ka soro ati foi don daga ga tan an kulale no na we jugu sagoyi te foi nya an an yere beto insana tara bi nimna na fon fa na ka tableti sanga dinema kala yere ni gite shi to tenila e bi tari do du si tele ben sira we ne ko ne kila la ba choni seben samta so telia jama'ata ne san kila la ne ra kila la so iga kaella shaygo iga shagi minangata nafuro ogolden be tarafu komo bari benina ebi tari do jugu sako ta sigilen tenya te foi faina ta mama sura mama ba si flakon odongo bugwali mkera o majugi o bitene juga oni asege sega wa ga chen jugu sako dine ma kono anga ta ko bari benina ma jaga ko na aja te ada kan be ya ture. Oro ni mo be dori lawo. Jo. Ne ta tigi to do. O dona an deni ni me nyongo feti. O mana to to tigila. Ne mo ko wala ne ta to ri do. Urla mala. Na sori ba oro do e psiga oro ira na wo. Ne ta oro do. E ga mune babulu. Ne ga fuyi ta bolo me ne mo ko gele ni ba la kwa. Ne ba do iga mu ma bolo ma do mu mo che nta oro do e waro mu mene na che ibi ga miri mu e ote sabali ere de mi diri na so ri ba oro do ayoro irana dusu e ga leven kale be mana dani nyaga nta oro do bi nta oro do shi ni asemen sabari atina walla na tene walla abe soro orom na so ri be sugu oro do fa kon taro do kon ya semen fla sabaya tuna walla kuma ne be mune ko sawal sa yoro irana sa mama men tu ya mata sa no kuma ka chakuju ko bari an ta ka che aga ça va ça va dogo c'est à comment me refaire on est obligé à arrêter ne asiben sawari ne biga yala gini ebe ne nenu mun e ka mun ne bu ne be faga ci do rifi ne fa ala ka ba sabali I jone em bla ka bi bolo de I jwa sa bi bolo de kan jo mun na ite la me fena
Allô? Oui, allô? Mohamed, ça va? Ça va, là, Qu'en fais-tu? Amadire. Ndenga kore. Ajabe basta ne mago to ne wongi gana ni de ne mago be de na me fe ga yere. Uwe mu me ne de na ne de fe ga yi. Bajalo. Ideme a foi tala. Ne de me a foi tala ne be fe ga de kuma chama ne gitina ni tina na wen yere be tasima mi tan de mi ne gana. Bajalo ega sabancha. Ma be ta golda. Allah be ta golo magol ta ka ba bali ga fagatina na bonia. Ajabe bolo ni ma ne kana foi te ga soro. Abe bolo nyuma nga abe bolo jugu ga ne de woni be fe ga de. Me fe ga de ne magol be de na. Uwe mu ne gere ni ma na na me se nore. No, amasula bajalo ke po. Semen wera amna bida wa Semen wera ga ja shin be aga na bon shin kile ga na bi aga na teme ga so amana boni. Shinwa, mo shine golbi. Shine golbe jigi abe na boni abe shi ni dugu jera abe ta aba to golla bita. Oye, problem tala sanya afo. La shine. Oh, kame. O mana kila mama. Mama, uma foltalari. E ka fol juru dole be ne la. Ato e doni. Ali kila te mo amo erla ne ko e mu den fa sugere. Aje, ayo dure. Nia. Ao. Awari sawa? Sawa. Kan memi. Kan foiti. Uwan. Don. Bo petit boro ne ba blue paring na. Dealer. Ao. Cho jana mena. Blue pa jana. I. Oy me ganja ni. Blue pa jana domna. O duguje yu na ganja fana mne ko boala. Donc o fene taran to ni na. Sharp. Che. Choro wa ra sigida mani blé. On me fait pas rodou. Avina fo eni an secteur famanare. Wallahi true. Ore chen. Ni yan famana re da ma. Chabe san chama bo. Me ne be yin ngo. E olu don chugud. Mo sababu nga jure wa. Comme an sababu mesi ama boroge. Don la un pas do rege wa. Ma o tango no ne fene tara wa pour suene mine. Ma bo nana mu woni nga lekila tanto na sirbe do kala mo ko la wa. Ouais. Chama yati. O faut boiter. Mais petit, arrête tout. Ouais. Arrête tout. Mais che ko mi me munu na kle wora no fembe. Ne me fe ni getoro bi bulo yere kele me munu. Al na mi se kan je po nyan clip la na che kwa. Nyon fe. Nsui. Mama. E ka da so na. Ne be ka da so e join ne be ne nyini wola. Ne mina na yoro fana ne ka finya na de ka da ele mina yoro fa. An ko mesa. Mama, dan yele ne mina nga baralla. Wan ta ele gom. Yoro ne kan alde balagerani. Ite dore barage dengo. Ite ble barage dia place la. Mama ne ma dore finya na wo ne ko ya da ele de ne nga yoro fra. O sera ni bela. I jore e deni nogale ne la ne nyini go. E faga dale do se baga dale do. Al shini ta ele e go to godi. Mama ni duma dan yele ni tan na sor barama ga na endo ga be so ngan jurum soro re. Na du endo ga tina ta ya fima. Iti ta ya fanema. Yoro ni ya finale deni ki ga empole akunte mega bonega yoro. Ne be kuma ebi nya jone nyala muna. Mama, mi deli kana na ne doga. Ne shiga koroni tai. I bonala alma. Alma e jamana re. Ebi ga nyina munga ke ga patron nene. Ne fari bi sara wane bare bi sara. We ga bli kuna ne bi se gi genga bo bare ina. Ni ebi ga jamana ya fefeta. Ibi ga ngon nyore bi go re shori gono. Mo go jamana la jebeni. Ni barate e nyogo na fuite se ga ne doga. Sabla ne dogo ni nga koroni. Kore agole ansia.
Ege lajɛ ko ne ka kɔrɔ ne yɔrɔ ne a fiɲɛna ko ne bɛ kuma la k'i kana to k'i ɲɛ kɔrɔ ta ka ne lajɛ marabali. Mama, i dun kana na to ne ka baara ka cɛ sababuya la dɛ. E ka baara ka cɛ o nafa jumɛn de bɛ ne ye i ka baara ka cɛ ɲɛ. N'i banga dayɛlɛ ni tan nana ni tan ne b'a ɲɛnabɔ an ɲɔgɔn cɛw la kɛ. Tan ŋa na kɛ ne ka sira jumɛn b'o de la. Fatim tajiro suliana bora ebla Fatim Nam. ne ga goroni Ni an fa ya. Aw. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Yen Baasi foyi t'u la. Si. Wa. N nana bɔ yen. Wa n nana bɔ yen. O diyara n ye. Aw. Wa. ale maramu Non, o kelen don. A hakili to ɲɔgɔn na ma. Ok. Awɔ. N bɛ nin bila fɔlɔ. Oui. An ka cɛ nin ye mun ye? Nin ka ɲi awɔ. Ala. Mais ne kɛ cogo di? O tuma ne ka mɔgɔw taara min? Alima tɛ yan? Nam tɔnɔ. An la tɔnɔ. Awa. Mais nin kɔrɔ e bɛ so kɔnɔ yan da bɛ tugu cogo di? Mama de ye da sɔgɔ ka bɔ ni tile ye. Mama ka da sɔgɔ ka bɔ ni tile ye. O y'a sɔrɔ e taara min? Ne kun bɛ ne yɛrɛ nana k'a ka dayɛlɛ ko n bɛna yɔrɔ furan a ma sɔn ka dayɛlɛ a bɔra ni tile ye. Mais o bɛ kɛ cogo di? E musokɔrɔbatɔ mama bɛ se ka da sɔgɔ ka taa ni tile ye k'e to yan cogo di? Ne kuma na ka dɛsɛ a ma ne ka kuma lamɛn ne fana y'a to yan ka taa. E bɛ kuma o fɛ cogo di ka dɛsɛ? E t'i bila kun dɔ yan. Nin ye min yan ka da kɔlɔsi de. Cɛ i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ne kuma na ko ne kuma na a yɛrɛ bɛ ka ne dɔgɔya. E kuma na den ninnu ma. bɔ ni tile ye. A dan ka kɛ bita ye dɛ. Ni nana sɔrɔ da in sɔgɔlen don tuguni. I miiri tɛ fɛn fɛn na o bɛɛ bɛ bɔ a la. A ma tɔgɔ taara min? A bɔra a ma taa yɔrɔ fana yen nɔ. Merde. N'a fɔra mɔgɔ nalen don mɔgɔ pereselen don. N ɲinɛna n ka fɛn dɔ kɔ n bɛna n'o ta n m'o ta cogo di? Bɔ i ka taa ɲini ka na diyan joona. Ani tile papa. Ça va? Oui, ça va. A kɛra cogo di e bɛ bɔ ni da tile? Alima tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye papa. Mama bɛ k'a fɔ k'ale ka fɛnmisɛnninw bɛ ka tunun so kɔnɔ. A fana ko ne bɛ bɔ ko ne ka da sɔgɔ ka taa. Ale ka fɛnmisɛnninw ka tunun yan. Han? Awɔ. Soni ne ka du kɔnɔ. Jɔn bɛ k'o kɛ? Alima kɔni tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye papa. Aja dun? Aja mana ka bɔ ekɔli la fɔlɔ. Jusqu'à présent Aja mana ka bɔ ekɔli la. O tuma a bɛ mun na? Papa ne y'a f'e ɲɛna e tɛ Aja dɔn. Aja donnen don ko kura dɔ de la sisan. Mais ne m'a f'i ɲɛna aw kana na ka ɲɔgɔn to wa? Ni ekɔli jigila aw tɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ wa? Han? Tile in jan. Ouais, jinga cɛ depuis temps min nɔfɛ complet kelen juru donna quoi. Bigi ban ouais. Cɛ sanse ne bɛ fini juru de la cogo di e bɛ baara de la ne ouais ça va les gars awa ouais LG ti tɛgɛ dan fɛn na e bɛ ne fɔ e bɛ ne dɔn n'a b'i ko ne ka ko nɛgɛ bɛ ne la dɛ i tɛ tɛmɛ ka taa sira fɛ yan LG o tɛ san ne mago de b'i la ouais e mago ne la ni ba cɛ o tɛ ɲɛnabɔ hali k'a bila yan LG cogo di tan ouais n'a cɛ a tɛ ɲɛnabɔ i tɛ taa sira fɛ can kana kɛ kɛlɛ ko ye sa ne dɔgɔnin de tununnen don Fatim e ɲɛ b'i dɔgɔnin sirilen de n'an bolo yan
ne bɛ ka na f'i ye de n'a sɔrɔ i b'a yɔrɔ dɔn i b'a fɔ ne ka taa ko quoi n'i ko fɛn o fɛn ne b'a d'i ma. Ni ba cɛ ne mago tɛ ka foyi la wa ne t'a yɔrɔ dɔn. Cɛliji o ye bi ye dɛ ouais. Cɛ n ka cɛ hali ne b'a yɔrɔ dɔn ne t'a fɔ e ɲɛna. Cogo di tan. N ka cɛ a bila i ka sira fɛ quoi. Donc e bɛ dɔ kalama ne dɔgɔnin o la ne y'i bana k'a fɔ n ye i bɛ dɔ kalama ara. N ka cɛ ne b'i dɔgɔnin yɔrɔ dɔn mais n t'a yɔrɔ yir'i la e bɛna se ka minɛ ne la ouais. Cɛ n ka cɛ an k'a bila wa ni jɔn yɛrɛ de ka ko man ne bila. E fana far'a kan. Cap sisan i nana yan cogo min na n tɛ fɛ k'i da waga k'a fɔ Gordon i y'a mɛn wa n tɛ fɛ kulo fila fana ka don kuma in na. Ni ne bɛ k'o fɔ mun na i k'a lakale Gordon dɔrɔn i bɛ n dɔn ye cɛ mun ye. An la chérie. Abanna. E de ko mama ma k'a ka to ka ne ka da sɔgɔ. Mun t'a fɛ k'a sɔgɔ n ka wari bɛ ka suɲɛ diɲɛ don kɔnɔ mun t'a fɛ k'a sɔgɔ i bɛ zɔnw cɛ ka n'u bila an da la ko n tɛ n ka so da sɔgɔ mun t'a sɔgɔ. La jila ilala Muhammad Rasulullah. Moi. Zone ma de bɛ yan. Aja kɛ a sɔrɔ aja tɛ yan suɲɛli de tun ka kɛ yan kama aja nana n ka wari bɛ ka tunu diɲɛ don. Tata sira ala ɲɛ k'a bɛ mɔgɔ faga koyi a fɔ e bɛ sɔn ka suɲɛni nkalon da nin mɛlɛkɛnin na han. Suɲɛni ko nkalon ma da la dɛ a y'a kɛ de a ye suɲɛli de kɛ. I tɛ sira ala ɲɛ i yɛrɛ ye wolomuso de ye koyi ne kɔni t'a dɔn fa o fa bɛ ka don e la quoi don o don diɲɛ ma don o don n'a kuma kura ni mɛlɛkɛnin fitinin bɛ e ka wari suɲɛ ka kɛ di. Jɔn bɛna ne ka wari ta e de bɛ k'a ta ne den kɔni t'a ta hali baarakɛla ka wari e tun y'a di ne ma baarakɛla ta waati tun ma se ne ma to wari in fara fara ɲɔgɔn kan ka bila so kɔnɔ ne nana sɔrɔ wari tɛ yen nɔ n m'a kɛ cogo di. Sabali ayiwa n tɛ fɛn wɛrɛ f'i ye. n buramuso a bɛ cogo di mun b'i la. Foyi tɛ n na. Foyi t'e la. A y'o faamuya. I kelen sigilen don k'i bolo de da kɔrɔ i n'a fɔ fɛn kelen don mɔgɔ min na. Wagati dɔ miiri a bɛ to ka na mɔgɔ la. Ayi mais e ta in cɛ e ta in dɛmɛ tɛmɛnen don dɛ kuma bɛɛ miiri. N'a ban wagati sera a bɛ ban. Mun de b'i la au juste. Fosi tɛ ne na. Ayiwa o tɛ se ka kɛ depuis ne yɛrɛ nana ne ma se ka foyi de faamu e la yan ma i y'i kelen sigilen don i da tɛ kuma na i tɛgɛ don i da kɔrɔ. Fosi tɛ yen. Ayi ne ma sɔn o ma e k'a labɛn n'i ka dɔ fɔ n ɲɛna sa solution diɲɛ fɛn bɛɛ la ou bien dalen t'a la ko ne bɛ se k'i bilasira de. Foyi dun tɛ ne na dɛ. Ok n'i ko ten an b'a kɛ ten n bɛ taa n senna yala ka na. Ok. Ama. Ok.